ne taara Michel fɛ n ko walisa dɔ ka fara ne ka filɛli kɛ jama kan o don Michel ka thème tun ye a ye wajulu kɛ a kumana thème dɔ ko la Deutéronome kitabu la sura 18 verset 9 a ma bɔ ne kɔnɔ a y'a daminɛ k'a fɔ ko somaya man ɲi domaya man ɲi filɛli man ɲi min b'a den kɛ tasumala saraka ye wala jinɛkili ko olu man ɲi di Ala ye k'Ala ko ko kɛbagaw bɛɛ haramunin bɛ ale fɛ tiɲɛ na o ma ne dusu minɛ a don parce que ne ta kun ye o ye o ta banni ye ne bɛ somaya baara min kɛ ne balo de tun b'o la n muso balo b'a la n ka somɔgɔ sama bɛɛ b'a la ne y'o dabila ne bɛ balo cogo di Ala ye ne dɛmɛ ne fana ye gɛrɛla mɔgɔ tɛ gɛrɛ a la parce que faamaw b'a garder mɔgɔ bɛɛ tɛ gɛrɛ a la ne taara a ka kalanden dɔ ɲininka o ko ne ye somaya dabila Bamakɔ ye ko Ala bɛ ne balo ko ne ka taa ka baara kɛ k'Ala ko k'an ka baara de kɛ ne fana y'a latigɛ o don komi Michel ye nin kuma fɔ ni Ala dun ka di ne ko ne bɛ somaya jɔ ne bɔra Bamakɔ ne bɔra ale fɛ Welesebugu la parce que n bɔra Bamakɔ ka taa ale de fɛ a don n ma taa ka si ye n ma taa ka tile n taara k'a ka batoli sui ani ka duwawu minɛ a fɛ ka segin a ye nin min fɔ ne ko bon ni o don ne bɛ somaya jɔ n bɛ filɛli ninnu bɛɛ jɔ ne nana Bamakɔ o don ne nana sɔrɔ dɔ sigilen bɛ ne ma kɔnɔ na ne ka so k'ale bɛ ka taa Faransi su in na ko ne ka n jija k'a ka saraka bɔ ne ko tiɲɛna ko ne tɛ somaya la bilen ko ne bɔra Michel fɛ a ko a man ɲi o dimina ne kɔrɔ kosɛbɛ donc o kɛlen tiɲɛna a dimina ne kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de a ye fɛn bɛɛ kɛ ne la kabini a bɛ miiri ko ne bɛ kulon na fo a nana dɔn ko ne bɛ sɛbɛ de la donc a dimina kosɛbɛ mais ne y'a latigɛ ka fa ye ko ne tɛna kɛ bilen n ka taa ɲɛɲini ko ne dun y'ale sɛgɛ dɛ nka k'an to o kɔnɔ n y'a latigɛ o don de ka somaya jɔ n ye mun latigɛ n bɛ taa an ka mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ parapluie dilan n ko n bɛ taa parapluie ladege olu fɛ ne taara o fɛ n ko ne bɛna parapluie ladege aw fɛ olu ko ne bɛ parapluie ladege ko ne bɛ sɔn ko ka nin baara dabila parce que olu bɛ jama ye ne nɔfɛ ko ka taa parapluie ladege ne ko awɔ n ko ne bɛ nin bila ka taa parapluie ladege n ko parce que ne taara Michel fɛ n ko Michel ko k'a man ɲi u y'a dɔn o la ko sɛbɛ don olu ko ne bɛ parapluie ladege olu tɛ wari di ne ma degetɔ la dɛ mais olu b'a da ne kun ne b'a feere ni ne y'a feere ni ne ye den kelen o den kelen feere u bɛ 200 di ne ma o tɔnɔ la donc don dɔ la u bɛ 7 da ne kun Ala bɛ ne dɛmɛ ne bɛ sugu bɛ diya ne la ne bɛ caman feere ne tora o la ka na parapluie ladege mais n bɔra yen nɔ don min na n nana fɔ n balimamuso dɔ bɛ sira kɔrɔ n nana fɔ o ye n ko tiɲɛna ne tubira ka kɛ chrétien ye a ko ne tɛ sɔn ko ne somɔgɔ tɛ chrétien ye ne fa tɛ chrétien ye an ka mɔgɔ ma deli ka kɛ chrétien ye ko ne bɛ don chrétien la ne ko sɛbɛ la ko ne don ko ne bɔra Michel fɛ yen sisan ne n'a y'o kuma la bon a bɛ ka ne lagosi quoi mais lagosi nana continuer ka taa ɲɛ min na a ko ne ko a denmuso dɔ ma k'a ka ji sori ka di ne ma ko ne k'a min a ko n'a y'a sɔrɔ ne donna chrétien la ne tɛ min ale ka fiɲɛ kɔnɔ ji la ko ne da ye wulu da ye ko ne da ye lɛ da ye a ye dɔgɔyama kuma caman ta ka ne sɛgɛrɛ ne dimina hakilina dɔ ko ne ka bɔ chrétien la fɔlɔ ka kɔrɔtɛ kɛ k'a bon mais hakilina dɔ ko ayi ko ne kɔnɔ kɛ donc o kɛra hakilina o ye hakilina fila minɛ filanan nana ne la ne fana seginna ne taara so ne siranna k'a fɔ muso yɛrɛ ye sa ko n kɛlen chrétien ye parce que n y'a fɔ yɔrɔ min na n ma kun bɛn ni ɲuman ye quoi ne nana parapluie dilan in degi ka se parapluie dilan in na n bɛ n ka denbaya balo sɔrɔ o la donc a jigilen e kɔnɔ ka segin ka o bɔn tuguni donc o tun y'a sɔrɔ kɔrɔtɛw ma bila wa o tun y'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ u bilala mais o y'a sɔrɔ a dilan cogo bɛ n kɔnɔ quoi voilà donc fɛn min b'i bolo n'i bɛ se k'a dilan yɔrɔ ni Ala ka dɛmɛ tɛ i bɛ se k'o dilan awɔ mais n ye min faamu kan to chrétien la ni chrétien tun taara ne fɛ ko ne k'o kungo filɛ ne tun bɛ se ka min ye danabaliw kungo la ne tɛ se k'o ye chrétien kungo la ne yɛrɛ tun tɛ chrétien dolo ye yɛrɛ parce que n'i nana ne fɛ ne tun b'i ka fɛn bɛɛ fɔ i ye tiɲɛ la mais ni chrétien taara ne fɛ ne b'a fɔ i ye n'i ye chrétien tɔgɔ fɔ dɔrɔn ne b'a fɔ i ye n ko n'i ye chrétien ye n k'i ye tɔgɔ min mɛn ne kan n ko chrétien dolo ye man di n ko ne kɔni bɛ se ka i dɛmɛ ni cogo wɛrɛ mais min ye ka filɛli kɛ k'i kunko jira n ko ne tɛ se k'o kɛ ne tun b'o f'u ye da ni da n dɔgɔmuso o kɔni o y'o min fɔ n ye hakilina min ta o tun ye nin ye n bɛ a bon ka sɔrɔ ka yɛlɛma donc mais hakilina dɔ nana fɔ n ye ko n k'o to yen ne y'o to yen n tora ka continuer n ka chrétienya fɛ n bɛ taa églisiw la n bɛ taa églisiw la ne ye somaya in bila kuma min na n tun bɛ seli mais waati dɔw nana kɛ ni ne ye n jɔ selibolo la chrétienw ka gɛngɛri bɛ na ne ɲɛkɔrɔ o y'a sɔrɔ n ma tubi
mais n nana parapluie dilan in dege min kɛ n bɔra Michel fɛ yen n nana parapluie dilan in dege min kɛ parapluie bɛ dilan ni nɛgɛ fɛrɛnjulu dɔ de ye moto fɛrɛnjulu o nɛgɛ de ye ne bolo sɔgɔ o y'a sɔrɔ n ma tubi n taara Michel n taara Sirakɔrɔ église la cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen église la ko Basolo sisan a banna parce que ne taara o y'a sɔrɔ Michel kɔni ye ne kɛnɛya sakin bana in na maintenant ne bolo fana fununa n'a tɔ kɛra ne ma taa baara la n tɛ balo sɔrɔ sinon n bolo bɛ n dimi ne taara chrétienw fɛ o don Sirakɔrɔ ne ma taa Michel fɛ yen ne taara o y'a sɔrɔ pasteur dɔ bɛ yen église kɔnɔ ko Caleb dɔgɔnɔ don ale chrétienw ka aladeli waati sera cidenw ka danaya fɔlen ne tun t'o dɔn mais n tubilen ka don chrétien la n y'o de dɔn sisan maintenant o ko ko bɛɛ ka wuli ka kalandenw ka deli ko fɔ ne kɔnɔ ko ko bɛɛ ka wuli ka deli de kɛ ne fana wulila n ko Ala ko ne nana i ka ne tɛgɛ suma Yesu tɔgɔ la ne ye n bolo minɛ wuli o jalen jɔlen tora sanfɛ a ma se ka lajigin o tilalen kalandenw ka danaya fɔlen ni cidenw ka danaya fɔlen ni kalandenw ka deli ko la ko bɛɛ k'i sigi ni ne ko n bɛ n sigi ne tɛ ka se ka sigi ne i b'a fɔ ko fɛn dɔ ye ne bɔlɔ minɛ k'an sere ka ne ja ne tulo bɛ mɔgɔw kan na mais ne tɛ se ka n yɛrɛ kɛ foyi u ko k'u ka deli kɛ ne ye k'i b'a sɔrɔ ko ne tɛ n yɛrɛ bolo u ye deli kɛ ne ye ne sera k'an sigi mais ne ye n bolo maga n bolo la o kɔfɛ dimi tununa coye ka bɔ a la donc n b'a fɛ ka segin o kan cɛkɔrɔba dɔ de ye église la o de ko o tɔgɔ ko Basolo o de ko cɛ setɛnɛ bɛ kulonkɛ min la walisa nin ka dabila i ka tubi ka kɛ chrétien ye ne ko ne ka tubili t'e bolo a tɛ ne bolo a bɛ Ala de bolo n'Ala sɔnna don min na e seko tɛ ne seko tɛ ne y'o fɔ ka bɔ église kɔnɔ i ko fɛn dɔ dara ne kan ka bɔ église kɔnɔ ne taara so ne ma se ka dumuni kɛ fo ka ne presse n bolo la ne ye n denkɛ fɔlɔ ni minɛ Seydou ka sira minɛ ka taa monument la ka taa Tengele n ko ne nana Michel k'i ka ne tubi o y'a sɔrɔ Michel fana n'a banna batoli la a bi mɔgɔw lamɛn mais sisan o temps tɛ yen a tun bɛ mɔgɔw lamɛn i nakun ye min ye a bɛ deli kɛ lajinɛkan dɔ tun bɛ ne ɲɛfɛ o nana o y'a kankow fɔ parce que o de ne taara o de sɔrɔ o de tun bɛ ne ni ɲɛfɛla cɛ o bɔlen ne fana donna a ko ne k'an dantigɛ ne ko ne nakun ye ka ne tubi ka ne don chrétien la ye a ko n'i bɛ don chrétien la i tɛ sanu sara i tɛ wari sara i b'i fa n'i ba bonya i kana mɔgɔ faga i kana jatoya kɛ kana bolisɔn kana dabali kɛ kana kojugu kɛ ko jumasi o jumasi ne ni chrétienw bɛ taa jɛ ka dumuni kɛ k'an bɛ taa jɛ ka ɲɔ min dun an tɛ taa jɛla ka ɲɔ dun ni min bɛ mɔgɔninfin na balo ye Ala ka kuma ye k'a bɛ taa jɛ ka Ala ka kuma la donc ne taara Michel ye o fɔ ne seginna ka na so o kɔfɛ de n dɔgɔmuso ye nin kuma ninnu fɔ ne ma ko ne tɛ se ka mɛn ale ka ji la ne da ye wulu da ye ne da ye lɛ da ye donc n tun dimina n ko n bɛ tubi ka bɔ tuguni ka tila ka ale bon ka sɔrɔ ka na mais fitiri waati selen a kɛra i n'a fɔ fɛn dɔ nana ja da ne kan mɔgɔ si ma ne kala chrétien ka aladeli la a y'a sɔrɔ ne bɛ Kafunɛ ka kuru ni tilebi cɛ fara o yɔrɔjanbugu bɛ tan ATT-bugu bɛ tan yɔrɔjanbugu ni yɔrɔ ninnu lankolon tun don ATT-bugu ni yɔrɔjanbugu cɛmancɛ dɔ tun bɛ o lankolon tun don fara dɔ bɛ fitiri waati a kɛra i n'a fɔ fɛn dɔ nana ja da ne kan ka ne talon i ko mɔgɔ bɛ ka ne dege fitinin ma kulen ko fa donna ne la i ko fɛn dɔ ye ne minɛ ka ne turun kunberen kan ka chrétienw ka aladelikan don ne da kumakan y'a fɔ ne ye k'a diyara ne Ala ye k'a tɛmɛ Setanɛ ka siraw fɛ ka ne Ala ka sebaya dɔn ne y'i ci ka kibaru ɲuman fɔ n bɛ k'i da ye ka wali o de y'a to ne tun bɛ taa ka n ka seereya bɔ mɔgɔw ye dɔrɔn olu fana b'a fɔ k'u bɛ tubi pasteur min tun b'an kunna Caleb o nana bɔ yen Jean-Charles nana ne tun bɛ to ka ni mɔgɔ min ne ye seereya bɔ mɔgɔ min o b'a fɔ k'ale bɛ tubi voilà Jean-Charles kelen f'a bɛ Banakɔrɔ sisan donc o de ne tun bɛ taa ale nɔfɛ o taa ni ka segin fana kosɔn ale ye ne kala tubilikan na ko ni mɔgɔ min ko k'a bɛ tubi ne ko o tubi k'o tɔgɔ sɛbɛn ka na n'a ye ne tora ka kɛ ten ka to ka kɛ ten fo don dɔ la n bɛ kibaru ɲuman fɔ n bɛ sɔgɔmada kɛ parabilila la ka kibaru ɲuman fɔ wulafɛ wala n bɛ wulafɛla kɛ parabilila la a latigɛ ka kibaru ɲuman fɔ sɔgɔma ka wulafɛla kɛ parabilila la o kɔrɔ n bɛ waatiw falen ɲɔgɔn na o kɔfɛ min kɛra o ye nin ye n taara Michel fɛ don dɔ la ko ne kan na o y'a sɔrɔ sani n ka se Michel ma ni ne tun ye Ala deli kumakan b'a fɔ ne ye ne y'i ci ka dumuni ni ne ka sagaw ma ka ne ka sagatunu ɲini ne mana t'o fɔ pasteur Jean-Charles ye o b'a fɔ ko ne ye min fɔ ko ne o ye tiɲɛ ye ko ne muso bɛ tubi ne tubilen ne muso ye ne sɛgɛn dɛ a ko ne ka bɔ chrétienya la ne ma sɔn a tun b'a waati dɔ la a tɛ sɔn ne ka jira kali ma
tɛ dumuni kalaya ka di ne ma ni ne ko k'a ka fɛn o fɛn kɛ a t'o kɛ a y'a somɔgɔw wele ko ne donna kerecɛnya la olu fana ko k'a ka cogo ɲini ko ka bɔ ne kun kuma dɔ n'a y'a faamuya a y'a faamuya donc ale fana tun bɛ kɛlɛw tigɛ ne la mais ne fana m'an bila a fɛ fo don dɔ la a ka kow digira ne la ɲɛmakɔrɔ ne y'a latigɛ k'a sɔrɔ ne bɛ parabilala ye ni ne ko ne sera so bi ne bɛ n muso labila hakililan dɔ ko ne ma ko ne kana o kɛ kumakan min kumana ne fɛ o de ye ne dɛmɛ kosɛbɛ ala nana kɛ muso nana to ma dɔ la a bɛ ne bolo minɛ a bɛ kasi ko ne ka a ka ala kama ko ka bɔ kerecɛnya la ne ko ne tɛna se ka bɔ na fɛn bɛɛ kɛra e yɛrɛ ɲɛna muso ye kasi min kɛ kasi in yɛlɛmana ale la ka kɛ ɲɛdimi ye a ɲɛji tun bɛ bɔ min kɛ ne y'a fa ɲɛna ne ye furakɛliw kɛ mais ne ko a ma don dɔ la n ko n'a sɔnna n ko ne bɛ ala de la ye ne ye ala de la ye ɲɛdimi jɔra a ko komi ne tun ye soma ye ko ne tun ye ɲɛdimi de bila ale la walasa ale ka fara ne la donc ala nana n'a ka na ye ale ma sɔn a fɛnɛ murutilen tora ne bamuso bɔra so ka na a ko ne ye ji ta ale ye ne ye dɔgɔ ɲini ale ye fɛn fɛn fɔ ne ye ne y'o bɛɛ kɛ mais ale bɛ min ɲini ne fɛ ne ma deli k'ale sɔsɔ ne ka kɛ n fa su kosɔn ka kɛ n mɔkɛ su kosɔn ka kɛ n mɔmuso su kosɔn ani ne y'ale sinikun fila min min ni ne ma bɔ kerecɛnya la ko ale sin fila bele cogo min ne bɛ bi ten ne tɛ kɛ mɔgɔ ye a y'o fɔ ne ma o don u tun ye jɛ sigi parce que ne nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ ne kɔrɔkɛ o ne dɔgɔkɛ o ani n dɔgɔkɛ vieux o n'a muso o ne kɔrɔmuso min bɛ jikɔrɔni o bɛɛ u nana jɛ sigi ani an dɔgɔkɛ min bɛ kuluba bɛɛ nana jɛ sigi tiɲɛ na ne bamuso ye nin kumaw fɔ hakilina min nana ne kɔnɔ ne tɛna bɔ ye a ye n bamuso tilalen kuma la ko yɔrɔ i man ka kuma mɛn wa miirili min nana ne kɔnɔ ko fɛn dɔ ye ne poussé ne ko ne ti bɔ n ti bɔ na ne kɔrɔmuso y'a kɛ ne bugɔli ye u bɛɛ taara o don ka ne to ni muso wo n ba wo n dɔgɔkɛ n'a muso wo laji fana wo bɛɛ taara ka ne to ka ne kelen to so kɔnɔ ye hakilina dɔ nana fɔ ne ye ko n'i fa ni ba ban'i la dɔrɔn ko y'i dangalen ye ne y'a daminɛ ka jɔrɔ kumakan nana fɔ ne ye k'i ye dubaden de ye minnu taara olu bɛ kɔsegin ka na i sɔrɔ yan o kɛlen ne fana ye datugu k'an da u yɛrɛ y'a ɲɛfɔ ne ye cogo min na u bɔra ka taa ne ba dɔgɔmuso dɔ fɛ o ye mɔgɔ kalanni ye ale bɛ jamana baara la o don u taara o fɛ yen o de y'a f'a ɲɛna ko n'an ma taa nɛgɛn ko ni a ye a jagoya nin cogo la ko n'aw bɛɛ bɔra ka to nin cogo la ko ni dugu jɛra ko n'a taara fɔ kerecɛnw ye k'a ɲɛ tɛ d'aw denkɛ kan bilen k'u b'a ta ka taa n'a yɔrɔ dɔ la k'aw t'a ye k'a yɛrɛ bɛ ka nin kɛlɛ kɛ cogo min na k'a hakili sɔrɔ dɛ ko n'a ma hakili sɔrɔ ko kerecɛn ka ca ni seliba ye mali dɔrɔn de la seliba ani lajinɛ ni senegali ko seliba ka ca ko sinɔn ko jamana tɔ ninnu bɛɛ ye kerecɛnw ye k'u ka segin k'u kana ne nɛgɛ o fana seginna sisan ne muso nana dugutila fɛ kuma dɔ 2 heures ou bien 1 heure waati la ko ne ka dayɛlɛ ko maa nana kumakan min kumana ne fɛ ne sɔrɔla k'a dɔn ko non ko min fɔra tiɲɛ don ne fana ko n kɔnɔ ko maa nana o ye tiɲɛ ye n yɛrɛ fana nana mais ne kɔni m'o fɔ n da la o la ne y'o fɔ n kɔnɔ quoi an sira o fana y'a daminɛ ka min kɛ o ye nin ye maa bɛ yen ne muso bɛ yen ne kɔrɔmuso fana telefɔniw bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa somaw fɛ ka furaw kɛ ne kun ne mana bɔ baarakɛyɔrɔ la ne bɛna ala deli n ka dumuni na k'a dun tɛ foyi ɲɛ ne ma ne bamuso yɛrɛ de y'a ɲɛfɔ ne ye kɔ sanfɛ a ko ale ye 200 di juma misiri 7 la ka bɛn ni juma don kelen ye ka ci fɔ u ye ko ka fatiya ta ne kama walasa ne ka bɔ kerecɛnya la olu fana ye fatiya ta u ma foyi ɲɛ ne ma u ma se ka ne bɔ kerecɛnya la yesu tora ne fɛ u ka baara laban k'u taara morikɛ dɔ fɛ k'u ye morikɛba dɔ tɔgɔ fɔ u ye ATT-bugu la u taara o fɛ u ye 15,000 de fɔ u ye u yɛrɛ de tilala k'o ɲɛfɔ ne ye kɔfɛ ne muso tubilen kɔfɛ u ye ko ninnu ɲɛfɔ ne ye o morikɛ de ye kɛ kan ye ka filɛli kɛ k'u ko ne ye mɔgɔ min ye ko ne dolo ka gɛlɛn dɛ k'u ka 15,000 sara u ko komi ne muso komi o cɛya ye k'o ka 10,000 sara k'olu yɛrɛ b'i bolo fara ɲɔgɔn kan k'o ka 5 sara o fana k'o ka taa ka pari cɛ k'o di so morikɛ ma o fana ma sɔn o yɛrɛ y'a fɔ ne ye k'ale ye ci bila ka taa f'a ka pariba ye ko ni ale n'a kɔrɔmuso bɛ taga k'o k'a fɔ a ye ko pari turu yɛrɛ ma surunya ale la donc ale ye complot bila ka den dɔ ci ka taa ɲɛfɛ
ka sɔrɔ ka ni ne kɔrɔmuso ka taa o pari wari ko la o de kɛra a kun cɛ ye u ye o jɔ min kɛ ne muso fana ye pression wɛrɛw tali daminɛ kɛ ji dɔ ka ne kun kɛ ne ka dumuni kalaya ka di ne ma ni ne ko fɛn o fɛn a ti sɔn o si ma an tora ten ne fana ma minɛ ni kojugu ye o bɛɛ n'a ta ni n taara sugu la n bɛ kulolɔfɛn dɔ san k'u sama ma n bɛ siyɛni dɔ san k'u sama ma n bɛ musow ka masirifɛn dɔ san k'u sama ma a bɛ kojugu fɛn o fɛn kɛ ne la kɔrɔlen ni ne b'a kɛlɛ o la a b'o bɛɛ kɛ ne la ne t'a kɛlɛ a ko tiɲɛ na ko ne yɛlɛmana ko mɛ k'ale tɛna don kerecɛnya in na a tora ten kɔdimi nana a yɛrɛ minɛ ne muso kɔdimi y'a minɛ ne fana taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la parce que a dalen bɛ o de la an ye furakɛliw kɛ a ma kɛnɛya a ko ne ma ko ne ka taa n'a ye Michel fɛ yen parce que a dirila ne ka furakɛli la ne n'ale de tun bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko n'ale kɔ kɛnɛyara k'ale bi don kerecɛnya la donc Michel an taara Michel fana fɛ o jumasi ala deli kɛra ala y'a kɛ a kɔdimi kɛnɛyara sur le champ o jumasi bɛɛ a ka kɔdimi kɛnɛyara an nana a ko k'ale kɔ kɛnɛyara ne ko n ko n ye layiru min ta ne fana bɛ to a nɔfɛ n ye layiru min ta n k'i t'a dafa ba n ko mɔgɔ tɛ layiru ta ala ye k'a tiɲɛ dɛ n ko i kɔni ye ala ye layiru ta ko n'ala y'i kɔ kɛnɛya n ala kɔni y'a jɔyɔrɔ kɛ n k'a tɔ ye e ye Michel nali dɔ kɛra palais la ani ne taara ɲɔgɔn fɛ o la a fana tubira u y'an kɛlɛli daminɛ an fila kɛra équipe ye sisan tɔw y'an kɛlɛli daminɛ donc an kɔni tora ten kuma lasurunyana fo kana taa pasariya kalan kɛ ka tila ka taa san kelen ni dɔɔnin kɛ fani kɔjalan ka na sɛgɛso na ka na san duuru ni dɔɔnin kɛ sɛgɛso na 2016 ne nana jatula n ye san 3 ni dɔɔnin kɛ ubiyɛn san 4 kɛ jatula kunna n tun bɛ na jatula n bɛ wajulu kɛ jatula n b'a kɛ senu yan waati dɔ selen san 4 ubiyɛn san 5 tɛmɛnen kɔfɛ Michel ko ne bɛ yɛlɛma yan o y'a sɔrɔ foyi tɛ yan an kɔni an yɛlɛmana yan o la kana to ka batoli kɛ fo kana église fɛn kɛ sisan an bɛ mɔgɔ 100 dama dama bɔ église kɔnɔ tuma dɔ la waati la an ye kɔntɛli dabila waati min na waati dɔ la u b'a fɔ mɔgɔ 400 mɔgɔ dɔw waati dɔ la u b'a fɔ mɔgɔ 500 donc an kɔni bɛ o cogo la fo kana se bi ma. Donc karamɔgɔ o seereya diyara n ye kosɛbɛ munna an bɛ a fɔ nin seereya ninnu ka bɔ tuma dɔw la fɛnɛ komi anw ka baara ye ɲininkali ye anw fɛnɛ bɛ kuma caman mɛn tiɲɛ yɛrɛ la an y'a mɛn dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko Michel bɛ kɛnɛyali kɛ mais mɔgɔ ma deli k'a ka mɔgɔ kɛnɛyalen kuma caman olu bɛ don i ka seereya in fɛ a ye hakili jigin o la yala e kɛnɛyalen fo ka na se i tubi wagati ma ani ka ye madamu y'a ka ɲɛnamaya di matigi ma madamu tubira yala e ka tubili yɛrɛ kɔnɔna la san'an ka se i ka baara daminɛ cogo la yala e ye wasa sɔrɔ a dɔ kɔnɔna la yɔrɔ dɔw bɛ olu jɔrɔ kɛra e yɛrɛ la. n bɛ foli di ala ma parce que ne tubilen n ka laɲini tun ye furumuso yɛrɛ ye ale kɔni tubira kɔfɛ n dɔgɔnin dɔ tubira f'a taara pasariya kalan kɛ a n'a muso taara kɛ pasariya la ne nisɔndiyalenba don parce que ne ka tubili kɔnɔna na ne ye dugutigi 3 sɔrɔ k'a tubi n'i bɛ jitumu dugu dɔ bɛ yen ko zelabugu n ye dugutigi dɔ tubi ye dugutigi dɔ fana tubira ne bolo baga n ye baga dugutigi fana sɔrɔ k'o tubi dugutigi dɔ fana tubira n bolo Korowari ɲinan yɛrɛ donc ani denbaya minnu sɔnna Yesu ma u cayara bon ni mɔgɔ caman fana ye nisɔndiyara min na an taara fo Burukina dugu dɔ bɛ yen ko Sefaraso jinɛtigi dɔ tun bɛ yen a don a y'a seereya bɔ ne ani Michel ye u ye ne ka seereya min ta ten ale tun bɛ k'ale ye 1,000,000 dɔ don jinɛ minɛ na mais n'ale taara jinɛ tulonkɛ kɛ ale yɛrɛ tɔɔrɔlen bɛ kɛ a farikolo la waati bɛɛ kɔnɔ mais ale tora ka ne ka seereya de lamɛn don dɔ la ale ko a cɛ ma ko ni ale b'a fɛ ka yɛlɛma ka don kerecɛnya la o ko n'a bɛ yɛlɛma ka don kerecɛnya la k'a k'o f'a ye ale b'a furu sa ka taa d'a somɔgɔw ma parce que n'a yɛlɛmana ka kɛ kerecɛn ye ko jinɛw tɛna to ale ma cɛ in lamɛn don dɔ la ale bɔra jinɛ kulonkɛyɔrɔ la mɔgɔw nana da su fɛ ale yɛrɛ tɔɔrɔlenba tun don fana mais wajibi don ale ka taa ale bɔra jinɛ kulonkɛyɔrɔ la mɔgɔw dalen kɔfɛ tɔɔrɔ b'ale kan ale de bɔra k'i jɔ kɛnɛma a bɔra so kɔnɔ a cɛ fɛ a ka so kɔnɔ ka bɔ a cɛ ka so kɔnɔ
ka i jɔ kɛnɛ ma a ko yɔrɔ tubira Yesu min ma a y'a seereya bɔ anw ɲɛna Sefaraso ne bɛ yen jamaba bɛ yen ko ale b'a yɛrɛ di o Yesu ma bi k'ale bɛ diɲɛ ko bɛɛ kɔ ale y'o fɔ ka taa don so kɔnɔ yɔrɔ min na ko jinɛ tamatigi bɔra sanfɛ k'i curun k'i yɛrɛ jira ale la k'a b'a faga yɔrɔ min na Yesu danna ka don ale n'a cɛ a y'o seereya fɔ tiɲɛ na a magara ne la kosɛbɛ kosɛbɛ donc n b'a fɛ ka min fɔ n'i ko ne ye yɔrɔ k'Ala tɛmɛna ne fɛ ne tɛ n'i ko mɔgɔ minnu tubira ne bolo ko ne k'a da fɔ ne tɛ se k'a da fɔ mɔgɔ si ye bi an bɛ don min na ko bi ne yɛrɛ t'a da dɔn san dɔ la ne ye mɔgɔ 700 de sɔrɔ tubiden na n ye minnu kɔntɛ mɔgɔ 700 san dɔ la mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 450 ani dama an bɛ taa yɔrɔ dɔw la i bɛ mɔgɔ hali ne bɔra Kurowari kɔsa in na a bɛ tɛmɛ kalo 3 ou bien kalo 4 kan mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 83 de tubira wa ne bɛ église min na yan k'a fɔ ko jumasi 1 ni 2 ka kɛ ko mɔgɔ ma tubi o tɛ yen depuis n nana yan mɔgɔ b'a la ka tubi o kɔrɔ jitumu fana an tun bɛ kibaru duman fɔ mɔgɔ bɛ tubi o kɔrɔ ne ka mɔgɔ tubilen n'i ko k'i b'a fɔ bi a bɛ mɔgɔ wa caman bɔ dɛ donc nisɔndiyalen don ne tɛ ne m'a kɛ fana Yesu de y'a kɛ donc n'i ko i yɛrɛ ka denbaya ta fan fɛ an taara Wasolon fana n taara kibaru duman fɔ an yɛrɛ ka dugu la dutigi 3 tubira fan faso la donc n taara kibaru duman fɔ an ka dugu la fo siɲɛ 2 donc nimisalen tɛ nisɔndiyalen don Yesu ko la n wasalen don Yesu ko la ne yɛrɛ ka danaya fana nisɔndiyalen don parce que balima fɛn dɔ de don hali n'a sɔrɔ a fɔli ka gɛlɛn ne kɔrɔmuso dɔ delila k'a fɔ ne ma ko ne dɔgɔnin kana du terrain di ne ma o y'a sɔrɔ terrain tɛ ne bolo Bamakɔ yan ko n'o dira ne ma ko ne tɛna o jɔli nafolo sɔrɔ ne kɔrɔmuso dɔ delila k'o fɔ mais kɔrɔmuso in tɛ diɲɛ labɛlen a banna a y'a fɔ da ni da mais bi ne ye terrain sɔrɔ Bamakɔ yan fo ka sugu terrain mankan jɔ sugu terrain donc n bɛ Ala fo barika Ala ye n ka karamɔgɔ fana ye mobili jan Michel mobili min jɔlen filɛ ba kɔrɔ n ka karamɔgɔ ye o jan donc nisɔn ka di invité kɔnɔ pasteur bɛ ɲɔgɔn kanu invité kɔnɔ kuma latigɛ tɛ yɛrɛ o yɛrɛ kuma ni diyara n ye parce que i da yɛrɛ sera pasteur ma ani ka kuma fɛ k'a ye ko i bɛ sigilen église kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko i kɛra pasteur ye i tubilen kɔfɛla la i da magara la fana i ka seereya la k'a fɔ ko i tagara école biblique fana la o bɛɛ b'a yira k'a fɔ i ka tubili kɔfɛ i yɛrɛ di Ala ka baara ma mais o weleli in sɔrɔla cogo di mun de ye jagɛlɛya fana di i ma hali k'a sɔrɔ aw ka i da sera ma cogo min na aw ka chrétien ko ka gɛlɛn aw ka siyaw bolo ani aw ka taabolo kan kosɛbɛ nka i sera ka jagɛlɛya sɔrɔ cogo di e sinsinna kɛra mun ye ani y'o weleli sɔrɔ cogo di donc n bɛ fɛ ka min fɔ o la ka i jaabi fɛn fɔlɔ ne yɛrɛ sani ne ka tuubi ne tun bɛ gɛlɛya min na Yesu de ye ne bɔ o gɛlɛya la mɔgɔ ma ne bɔ o la donc ni mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ min bɔ gɛlɛya la fo Ala yɛrɛ de y'i bɔ gɛlɛya la ne y'a dɔn ko ne banana tuma min ne ka mɔgɔ bɛɛ y'u seko kɛ u ma se u dɛsɛlen kɔrɔ kɔfɛ Yesu de ye ne kɛnɛya donc ni Yesu ye ne kɛnɛya hali ni gɛlɛya bɛ wuli ne kama i y'a fɔ cogo min na gɛlɛya caman wulila n kama n tubira tuma min na an somɔgɔw ye an bɔ hali lajɛ la yan so an ka Wasolon lajɛ min bɛ kɛ Bamakɔ yan u ye ne sen bɔ a la ko ne donna chrétienya la n bamuso fana u tun jɛnna n kɔ n y'a fɔ cogo min na n muso fana y'a latigɛ k'ale bɛ diɲɛ n kɔ n den dɔgɔmanin min bɛ yen ko Yohana o y'a sɔrɔ Yohana denyɛrɛnin bilenmanin don denyɛrɛnin bilenmanin a ye ne denyɛrɛnin bilenmanin ta ka taa di ne ma ko ne ka n den minɛ nin y'ale ka furu salen ale tɛ ne fɛ bilen a taara an Wasolonka dɔ de y'a kunbɛn k'i den bɛ min k'ale ye den di ne ma k'ale bɛ kɔsɛ k'ale bɛ taa faso la olu de y'a dɔgɔya a sɔrɔla ka na den minɛ la donc mais ne ye min faamu Yesu de ye ne bɔ saya bolo Yesu de y'a to ne ma sa dɔ wɛrɛ dun tɛ fɔ Ala ko ne ye min faamu olu m'o faamu
donc ne kan ka ɲɛ jɔ Yesu la, ne ka kisili min bɛ n bolo o kana tila ne la, kisili min dira ne ma o kana tila ne la, hali ni n bɛ sa, hali ni mɔgɔ si ma kɛ ne fɛ ne ka diɲɛnatigɛ la bele, ne ye Yesu min sɔrɔ o bɛ ne wasa quoi. N sinsinni tora o de la, n ka deliw sen fɛ n y'a fɔ cogo min na, ni ne tun ye deli kɛ kumakan min tun bɛ kuma ne fɛ o de ye ne dɛmɛ, sinon ne ka mɔgɔw tun bɛ ne bɔ chrétienya la. Depuis ne tubira n y'a fɔ aw ye n ko ne tubilen a kɛra wula fɛ i n'a fɔ n tubidenw yɛrɛ fɛn dɔ nana ja da ne kan. Mɔgɔ ma ne kɛra chrétien ka Ala deli la dɛ, a kɛra i n'a fɔ fɛn dɔ ye ne minɛ ka ne turu kunbere kan, mais a don ne kɔnɔ ko fa donna ne la quoi, parce que ne tun bɛ ka talon talon ka taa, ni n ko n bɛ kule n tɛ se ka kule. Kafunɛgɔ kɔrɔnin tilebi cɛ kɛnɛ lankolon dɔ tun bɛ yen, Tamanɔgɔsun b'a yɔrɔ la, Farakolo b'a yɔrɔ la, Jɔrɔjanjugu bɛɛ tan, Atetebugu bɛɛ tan, yɔrɔ lankolon don. Fitiri fɛ ne de taara fɛn min bɛ ka ne ɲɔni, ne sɔrɔla k'a dɔn kɔsa in na ko ni senu de don quoi. A ye ne turu kunbere kan ka chrétien ka Ala deli ko kan don ne da, k'a diyara Ala ye ne ka tɛmɛ Sitana ka siraw fɛ k'ale Ala ka sebaya dɔn, ne y'i ci ka kibaru ɲuman fɔ n bɛ k'i da ye ka wajulu kɛ. Tuma min na ni chrétienw fana tun ye ne tɔɔrɔ, Yesu jalama tun bɛ na jɔ sani dugu tɛ ka kuma ne fɛ, o de tun bɛ ne jigi sigi. Tuma min na ni ne somɔgɔw ye ne tɔɔrɔ, kumakan in bɛ na jagɛlɛya di ne ma, o de tun ye ne fanga bonya. N to deli la i y'a fɔ cogo min na, ani ye ɲininkali filanan min kɛ ko n ye Ala ka baara sɔrɔ cogo di, ne bɛ deli min kɛ ni n bɔra sɔgɔma yanni n ka taa baarakɛyɔrɔ la n tun bɛ ɲɔngiri ka deli kɛ, ni nana wula fɛ n bɛ ɲɔngiri fana ka barika da Ala ye ka deli kɛ. Kumakan de deli kɔfɛ dɛ, kumakan de tun bɛ na ne jaabi, kumakan min fɔra ne a diyara Ala ye ka tɛmɛ Sitana ka siraw fɛ ka ne ka sebaya dɔn, ne y'i ci ka kibaru ɲuman fɔ, o kumakan tun bɛ na. Mais waati nataw la kumakan de tora ka fara a kan, ne y'i ci ka dumuni ni ne ka sagaw ma ani ka ne ka sagatiniw ɲini. N tun ma o de faamu, n taara pasitɛri Elias Nzansari le ɲininka o la k'a sɔrɔ ale bɛ sirakɔrɔ. Waati la ne tun bɛ batoli kɛ sirakɔrɔ waati dɔ la n bɛ taa Misɛli fɛ. Misɛli ka kalanw ni ale ka kalanw ani u ka jijaliw kosɔn ani sirakɔrɔ mun bɛ ka jijali ka to ka timinanja ne la parce que u ye ne minɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. U tun bɛ taa bɔ ne la u n'u musow n'u denw. Dɔw bɛ danaba dɔ bɛ bɔ ne ka so, dɔw bɛ taa ne ka so, u ye jijali di ne ma. Sirakɔrɔ danabaw. N ma dɔn ne bɛ k'a faamuya. Maintenant n ye ɲɛfɔli min k'a ye, n ko kumakan b'a fɔ ne y'i ci ka dumuni di ne ka sagaw ma ka ne ka sagatini ɲini. N ko ka dumuni di sagaw ma n k'o kɔrɔ de parce que ne tun tɛ saga ko kɔrɔ dɔn. O ko ne welelen don pasariya la ko mais ko ne ye min fɔ parce que ale tun sigara ne la, n'a sɔrɔ k'o ye tiɲɛ ye ko ne muso bɛ tugu. O weleli o kɔfɛ Misɛli ye ne wele ye don dɔ la a ko fulakɛ k'e b'a kalama k'i welelen don Ala ka baara kama. Ne ko awɔ. A ko k'i bɛ na ne bɛ kalan d'i ma. Ne nana a ye kalan di ne ma o la ka taa ne sigi Kɔjala, ne ye pasariya daminɛ. Nin de ye ne ka Ala baara daminɛ cogo ye. Kumakan de tun b'a fɔ ne ye hali sisan ni ne ye deli kɛ n kelen kumakan dɔ bɛ na. I tulo bɛ na dɛ. Donc kumakan min bɛ na o ye ne y'i ci ka dumuni di i ka sagaw ma ka n ka sagatiniw ɲini. Ne y'i ci ka kibaru ɲuman fɔ n bɛ k'i da ye ka wajulu kɛ. Donc ka dumuni di sagaw ma o ye pasariya de ye. Ka sagatiniw ɲini o ye kibaru ɲuman fɔ ye. N bɛ k'i da ye ka wajulu kɛ. Sani ne ka kɛ sani ne ka Bibili kalan ka Bibili dɔn ka sɔrɔ ne tun ma Bibili ko faamu, ne tun bɛ ka taa ka seereya bɔ dɔrɔn. Seereya bɔlen gansan mɔgɔ dɔ b'a fɔ k'ale bɛ tubi. Bɔlɔn kɔnɔnaw la ani suguw la u b'a fɔ k'olu bɛ tubi ka sɔrɔ ne ma Bibili kalan. Yɔrɔ ni Ala tɛ o tɛ se ka kɛ o. Donc n b'a fɛ ka min fɔ o ye o ye. Donc o détails diyara ne ye. Ani komi yɛrɛ da sera ma ka ban, matigi y'a jira i la ni kumaw ye, olu kɔni jɛlen don. Mais ne bɛna ɲininkali min kɛ o ye e ni ne yɛrɛ cɛ dɔnniya ɲininkali ye parce que ne fana b'i dɔn, o ye ɲininkali jumɛn ye? An filɛ waati min na i ko bi, pasariya baara kɔnɔna la yala i kɔni ka nilifɛn kɛra karamɔgɔya ni kibarumanfɔ ye. Yala nilifɛn dɔw bɛ yen bi minnu fana ka di i bɛ sama minnu nɔfɛ? Bon, nilifɛn n bɛ barika da Ala ye. Ne delila ka deli kɛ namara min ye min taama na ne t'o da dɔn. Mais ne yɛrɛ tɛ quoi. Ala de don. Ne fana tɛ se ka n diɲɛ mɔgɔ kɛnɛya. Ala de b'a kɛnɛya. Hali n'i taara nin so nin kɔnɔ sisan i bɛ namara dɔw ka bere sɔrɔ yen.
ni ma dala n'an bɔra sa i bɛ tila ka don ka filimi namarabere dɔ bɛ yen ani minnu kɛra kibaruma fɔyɔrɔ la o tɛ kelen o ye ala ye o nilifɛn di n bɛ deli kɛ jinɛw bɛ bɔ mɔgɔw la n bɛ deli kɛ banabaatɔw bɛ kɛnɛya n bɛ deli kɛ mɔgɔw bɛ hɔrɔnya don ko don fo ni ne micro ma di ne ma jama la parce que n ye kuma sen kelen min to kɔfɛ kumakan in de tun bɛ to k'a fɔ ne ye ne ye ji ka kibaru ɲuman fɔ n bɛ k'i da ye ka wajuli kɛ n'o ye Yesu ye a ko i bɛ jɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka ne Yesu tɔgɔ fɔ ne ni bɛ jigin adamadenw kan i ka sanji bɛ na ka dugukolo ɲuman sɔrɔ cogo min na donc ne bɛ jɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka wajuli kɛ layirukan dɔ bɛ ne ni Ala cɛ mais n t'a fɔla mɔgɔ mais deli fɛ i b'a ye komi e ye waati jan kɛ ne fɛ yan ne ma deli ka deli k'i ye san dama dama kɛ ne fɛ i bɛ ne ka kuma yɛlɛma don jumɛn na ne delila ka deli kɛ ne ni seli ma jigin mɔgɔ kan i y'o ye a ma kɛ fɔlɔ donc o ye layirukan min bɛ ni Ala cɛ Ala kɛra kantigi ye ne ka kantigiya tɛ ne ka mɔgɔ sɛbɛya tɛ Ala ka makari mɛ don voilà o la an ka émission bɛ ni ka na s'a kuncɛyɔrɔ la san'a ka s'a kuncɛyɔrɔ la diɲɛ baara fɛn o fɛn bɛ yen a fɔ diɲɛ baara fɛn o fɛn bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ nɔgɔyaw b'a la gɛlɛyaw b'a la i da magara gɛlɛya caman na nka a bɛ se ka kɛ bi pasteur caman bɛ yen minnu fana bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ danabɔ caman bɛ yen u ka ɲɛnamaya la u bɛ gɛlɛyaw kɔnɔna la kan jumɛn bɛ e bolo k'a lase olu ma walisa u fana ka se ka o wagatiw tɛmɛ i komi e y'a wagati tɛmɛ cogo min na donc jijalen ka to n bɛ foli di daba Ala ma kosɛbɛ fɛn fɔlɔ minnu donna kerecɛnya la n'u somɔgɔw tɛ kerecɛn ye n ka ladilikan ne tubira tuma min na ko ne ye fila de ye k'an man kan ka kɛ kerecɛn ye ne y'a f'u ye n ko Ala tɛ fila ye Ala ye Ala de ye Ala tɛ fila ye bamanan tɛ miyanka tɛ n'i bɛ tubi ka don Ala ko la i bɛ tugu Ala de nɔfɛ Ala ko tɛ siya ko ye n'i wolola ka sɔrɔ i fa ɲɛ kelen cilen don k'i ɲɛ kelen tɛ k'i fa ɲɛ cilen don n'i wolola ka sɔrɔ i fa ye sen kelen ye k'i sen kelen tɛ k'i fa ye sen kelen ye mɔgɔninfin bɛ to ta ka don i da kɔnɔ a bɛ k'i yɛrɛ da kɔnɔ cogo min na a tɛ taa mɔgɔ wɛrɛ kɔnɔ o cogo la bɛɛ kelen kelen bɛ Ala ɲini a yɛrɛ ye Ala ko tɛ fa ko ye ba ko tɛ siya ko fana tɛ o ye n ka ladilikan ye minnu tubira n'u somɔgɔw tɛ kerecɛn ye filanan Ala baara in kɔnɔ ne ye fɛn dɔ faamu parce que ne wolola danabaliya kɔnɔ n'i tubira ka kɛ kerecɛn ye fɔlɔ setɛnɛ bɛ tɛmɛ danabaliw fɛ k'i kɛlɛ n bɛ min fɔ setɛnɛ bɛ tɛmɛ danabaliw fɛ k'i kɛlɛ n'a ye o kɛlɛ kɛ n'a ma se sɔrɔ danabaliw ta fan fɛ i jigi dalen bɛ kerecɛn minnu kan danaba minnu kan k'olu ye kerecɛn ye a dɔw bɛ sɔrɔ karamɔgɔ kunda a dɔw bɛ sɔrɔ i dalen bɛ mɔgɔ minnu na k'olu minnu jijalen bɛ Ala ko la setɛnɛ bɛ tɛmɛ o dɔw fana fɛ ka kuma lankolonw fɔ i ma walisa i ka kerecɛnya ka tiɲɛ n'i ma o faamu i bɛ kerecɛnya bila mais i k'a bila i kun na ko Yesu ma k'i la dɛ wa ko jugu min bɛ i la n'o ye setɛnɛ ye o de bɛ ka tɛmɛ mɔgɔ ninnu bɛɛ fɛ Yesu ka baara sera waati dɔ la n bɛ lasɔmini kuma kɛ k'a lase ka bɔ Bibili kɔnɔ Yesu ka nana diɲɛ la a tɛmɛna jɔn fɛ sarakala sebaw ni sariya karamɔgɔ ni farisiyɛnw ani cɛkɔrɔbaw ka Yesu kɛlɛ mais a y'a ye ko a ma se sɔrɔ o la Yesu yɛrɛ ka kalanden a tɛmɛna o de fɛ o la n'i kɛra danaba ye setɛnɛ bɛ tɛmɛ danabaliw fɛ k'i kɛlɛ n'a ma cogo sɔrɔ la i jigi dalen bɛ danaba minnu kan a bɛ tɛmɛ olu fana fɛ k'i kɛlɛ wala i k'i hakili to i yɛrɛ la ko o ɲɔgɔnna kɛra Yesu la o ye n ka ladilikan ye k'a lase ne ni aw lamɛnbaa bɛɛ ma parce que ne tɛmɛna o siraw fɛ n t'a fɛ ka tɛmɛ danabaw ta fɛ n ye gɛlɛya sɔrɔ danabaw cɛ ma cogo caman na n tɛna tɛmɛ o fɛ parce que o fɔli nafaba t'o la a bɛ n'i y'a kɛ a bɛ kɛ mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ ye an kana kitabu sɔsɔ Ala y'a latigɛ ne ka tɛmɛ a fɛ walisa faamuyali dɔ ka don ne ka ɲɛnamaya la ani a ka kɛ ladili ye mɔgɔ nataw ma don nataw la n tubira n balima danabaliw setɛnɛ tɛmɛna olu fɛ ka ne kɛlɛ u ma se a pɛrɛ waati dɔ nana se a tɛmɛna kerecɛnw fana fɛ ka ne tɔɔrɔ kosɛbɛ fo don dɔ la ne kasira ɲɛji la ka n da egilisi kɔnɔ yan ka kasi ɲɛji la ne kasira ɲɛji la kerecɛnw cɛ ma
kuma gwɛlɛn kosɔn a bɛ siɲɛ saba bɔ musotigi denbayatigi mɛ n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ mɛ kɔsan na ne y'a faamu de n ko setɛnɛ tɛmɛna danabaliw fɛ a ma se min kɛ a b'a fɛ ka tɛmɛ danabaw fana fɛ k'an kɛlɛ o la an k'an janto nin na ko jugu bɛ tɛmɛ danabaliw fɛ k'i kɛlɛ n'a ma se sɔrɔ i jigi dalen bɛ danaba minnu kan dɔw ye karamɔgɔw ye a dɔw yɛrɛ ye mɔgɔ gansanw ye jɛ sirila ne kama egilisi kɔnɔ ka taa ɲɔgɔn ye fo siɲɛ saba a don ne muso dɔgɔnin dɔ tun bɛ a lajɛ la mɛ u m'a dɔn k'o ye ne muso dɔgɔnin u ye kuma o kuma fɔ u nana o kan ta kɔnɔ di ne ma ne yɛrɛ jigi dalen bɛ mɔgɔ minnu kan k'olu ye ne ka mɔgɔ sɛbɛw ye olu ye kuma dɔw fɔ o tɛ se ka la ka fo ne nana miiri n ko est-ce que n ko kerecɛnya n ko ne bɔra n ko kerecɛnya bɔn Yesu ka ɲi dɛ a f'i karamɔgɔ ye ko Yesu ka ɲi n bɛ Ala fo nin ko ninnu bɛɛ la ne ka sebaya tɛ Yesu ka hinɛ n'a ka makari a n'a ka ɲumanya de nɔ yera fo kana se bi ma n bɛ Ala fo n bɛ aw fana fo matigi ka duba an ye Ala ka an bɛɛ kelen kelen an bɛ fɛn min ɲini n'o ye arijinɛ ye Ala k'o di an bɛɛ o de la karamɔgɔ an bɛ fo ani an ye o ladilikanw minɛ e min fana bɛ ka an lajɛ an ka nin plateau mun kɛrɛla kɛnɛ i ye pasteur yɔrɔ ka seereya lamɛn nka ɲininkali dɔ bɛ e yɛrɛ kɔnɔ commentaire dayɛlɛlen don i bɛ se k'i ka ɲininkaliw bila n'aw ye ɲininkaliw bila ko aw mago bɛ o la ne ɲininkaliw fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni émission kelen mun kɛrɛla plateau sanfɛ an bɛ o plateau sigi walasa aw b'a fɛ ka min dɔn min bɛ mɔgɔw dɛmɛ parce que an y'a lawuli mɔgɔw dɛmɛli de kama min bɛ an dɛmɛ k'an barika bonya ka an jija ka fanga di an ma émission lawulila o de kama nka n'i ye ɲininkali fana bila tiɲɛ yɛrɛ la min tɛ na ni jɔli ye émission tɛ sigi o kama dɛ parce que laɲini tɛ o ye an bɛ aw fo aw minnu sera k'an lajɛ a ye taa ɲɛ ka partager ka abonné mun kɛra i la kɛnɛ fɛnɛ kan o nafa ka bon kosɛbɛ aw minnu bɛ ka lajɛ même Israël jamana kan Kulubalikɛ k'a ka nin yɔrɔ sɔ bɛ yan hali bi an ma na nɔfɛ i bɛ se ka na nɔfɛ Emmanuel ani aw ɲɔgɔnna caman an bɛ kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye Ala ka dugawu ye aw kan bɛ a plateau wɛrɛ kan. Ibi hini mwago mina ubi kele ba edunolo Ibi nye mwago mima ubi fara juluka Ini ya edie mandogo dunya nyuma dona umanchatu Ibi mwago do deme Ubi ke imalo ba edunnola Ibi senge mogodo Ubi ke magusa ba edie kono Unia edie kagwele Dunya nyuma dona udo yara